baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen. Nin baara in hokumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la. EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ. N'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko tare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo. École fana no o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo. Denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 9,000 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye no o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 9,000 ye. École franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛ ko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondon ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ Yirimajɔ Atetebugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logements maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛ sabula tɔgɔsɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo o kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛn walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88. École kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛ u ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ. ESKJ, École de santé Kalajata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, Doctorate Jango Nyese, bien turco la demande la koi, fieu, fois qu'à sort, il est banal ni cardon, kari, mais ka sababu ka seka dangarike, adamade ka nyina mayala, o kele ke po mo fare kolola. Wa oera tinye fieu, fois qu'à sort, il est la coalition nyuma segere. Afle au koro, École de santé Kalajata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore. On veut pas koya kalabankura. Femi santé bara nyuma yesa, nimbela dere beke, École de santé na Bolofara Chama la. École de santé Kalajata, on a fleke on bolo jigiye. Formation de qualité, doctorat siraka. Mimi se galo ka fo, au ka démission ga futina yelenye, au pela de lebi kala, ni lakol so daga bana nuna. Ou go Bolofara de flani. Cycle niveau D, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire. Deuxième cycle, no niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au coffre, aide-soignant, katafara matronica. Nimpela de l'Edesledo, École de santé Kalatana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela. Aywa, la collection, ani la collection, Aya Sefa Jona, Aka la collection in Zagare, Yoni Jamaka Chaya. Utogole de Fla on ver Kalabanguraya, Hôtel Wasulu Coffet de Choi, Waligele Negatiu Bamba, 76 45 85 40. Non média 20 80 22 20.
Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo CFPKSI Seukaw fɛ denmisɛnnin k'a dege bolola baara la kabini fitinin fo ka taa kɔrɔbaya maakɔrɔw k'olu fana dege bolola baara la fo ni waati jan o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFPKSI ale kɔnɔna na Segu Dar Salam. N'i ye kalanso in ta k'a lajɛ maa mun b'a fɛ ka masɔnya dege menuisier dege plomberie sanitaire peinture bâtiment menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛlamɔ i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Seukaw fɛ yen u ma dan o ma min ye machiniste ye agricole carrelage ka taa se staff ni décoration ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ sabula npogotigi caman bɛ u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min n'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se o kɔrɔbalen ma a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ tɔn artisanal ale la Medine sugu kɛrɛfɛla la walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Segu Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFPKSI ale bɛ maa ta yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, les États-Unis, Corée, bon trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais amlo, pourquoi tu connais ça? Ah, il y a un EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Complexe scolaire le printemps Ɲamakɔrɔ kurani na ale dayɛlɛla nin waati na denmisɛnnin k'a daminɛ a kalo 4 ale bɛ se ka taa yen o ye u ka crèche ye maternelle ale kɔnɔna na petite section moyenne section ani grande section o bɛ yen fo ka se den san 2 ma o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ u ka kalanso fana bɛ yen n'o ye premier cycle ye ɲinan o b'a daminɛ première année ka taa bila 5e année na min ye kanko ta fanfɛla la français kalan bɛ k'a kɔnɔ anglais kalan ale ni arabu kalan min ye complexe scolaire le printemps ye a dayɛlɛlen don Ɲamakɔrɔ kurani na sugu ale masurunan na denmisɛnw ka kalan tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ yen sa n'olu b'a fɛ ka anglais kalan n'o ye anglais ye i kɛra denmisɛnnin ye o i kɛra maakɔrɔ ye o k'a daminɛ denmisɛnnin minnu bɛ 4e année fondamentale la fo ka na se maakɔrɔbaw ma kalo 6 kalan bɛ kɛ olu kunna anglais la yaasa cogo min na u bɛ se ka anglais ale fɔ ka se ka a dɔn lakari o la sa kalo 6 kalan bɛ kɛ o la min ye complexe scolaire le printemps ye denmisɛnnin ncinin olu bɛ taa ye cogo min mɔbaanu olu fana bɛ taa ye cogo min ye baluku fana ye o fana bɛ se ka taa anglais kalan ye complexe scolaire le printemps Ɲamakɔrɔ kurani na sugu kɛrɛfɛla la n'a b'a fɛ ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛn a y'aw boli joona walima aw ka nɛgɛjuru sira ale kɔngɔ 76 74 88 82 walima 76 33 84 72 complexe scolaire le printemps ale nakun ye yaasa min ye denbaw ye olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya maakɔrɔw fana ka se ka anglais kalan min ye siniɲɛsigi ye ka o sinsin. Dugutigi, ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu don wara ta de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to ye i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci
wari sera. Allo? I ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75. Ngo 98 17 36 45. Bismillah, an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw tulo kan, jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw, i n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitaux, laboratoire de santé, agence de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniw, boulangeries, supermarchés, hôtels, bars, restaurants, écoles publiques, écoles privées, avocats, notaires, huissiers, pharmacies, sociétés de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw ka n'aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier in sera aw ma, aw bɛ se ka wuli ka se APDP la. Aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli. O formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara. O bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la. Walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na, aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. An filɛbaw ani an lamɛnbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. Su in na nin y'an ka kunnafoni telimanw kɛnɛ sigilen ye. Fala ye an na taa bi sanubɔlaw k'olu ka tɔnba min bɛ n'u ka fédération ye k'ale ka baaraw dulonna. An na mɔgɔ sɔrɔ na ɲɛfɔli k'an ye. An yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na baara minnu bɛ senna wolomasiri tabaw fɛ ani maa minnu bɛ bi n'olu fana bɛ ka cɛsiriw kɛ k'u bɛɛ lajɛlen fo u ka cɛsiriw la jamana kɔnɔna na ani jamana kɔ kan. Maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko a bɛɛ lajɛlen ko ani ɲankuma. Fala ye an tɛ sɛgɛn kuma minnu fɔli la, an tɛ ɲinɛ kuma minnu fɔli la, an bɛ ji la kuma minnu sɛnɛ kan. O ye anw yɛrɛ maliyɛnw, anw malidenw, anw yɛrɛ jɔyɔrɔ an ka fasoko la. Ɲɛmɔgɔ ɲuman o ye kɔmɔgɔ ɲuman tamasiyɛn ye. Bi jamana in n'i ye a ko ta k'a lajɛ tuma dɔw la i yɛrɛ sigilen i bɛ tila ka i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ anw tun bɛ jamana min kɔnɔ n'o don. Fala ye ko kɔrɔlen fɔ ye kurantanya ye. Su in na an bɛna kuma di maa dɔ ma. U ko an ma ko anw t'a dɔn kun min na maliyɛn minnu bɛ Faransi u bɔra k'a jira Musa Mara la k'a bɛ ka waleya min kɛ k'a ma diya u ye.
fala ne yɛrɛ kuma kelen tɔmɔ Musa Mara ka kuma na n b'a bisigi k'a fɔ a bɛ se ka kɛ fili ye nka ni fili tɛ a ka mɔgɔw k'u jija u k'a corriger munna ni Musa Mara ko komini Kati Lafiyabugu jama ka ca ni Kidali ye a m'a faamu dɛ a m'a faamu o ye filiw ye olu ka latile a fɛ politiki bangun kan falaye foyi tɛ min tɛ bɛn ni politiki ko bɛ yen nka nin waati in na fɛn caman bɛ yen a ko bɛ maa caman kɔnɔ u b'a fɛ ka wulikajɔ caman kɛ nka mɔgɔw bɛ k'a to yen ka da ko a n'a kɔrɔ kan ne y'a fɔ yan ko démocratie tɛ kojugu ye parce que hali an ye sariya sunba kura min ta an tilara k'a sɛbɛn o kɔnɔna na ko fanga bɛ ta ni parti politique de ye fala ye olu de bɛ wuli k'a ɲini ka ɲɛmɔgɔya ɲini ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ baara mun kan ka kɛ o kɔnɔna na maa man k'i kɔ don o la o kan ka kɛ maaw fɛ maa minnu bɛ yen ni olu ye maa tilennenw n'olu ye maa ladiriw ye nka fala ye fɛn dɔ b'anw ka politiki la i b'a mɛn mɔgɔw da tuma o tuma ko maa min bɛ taa maaw kungo la maa min bɛ wulikajɔ kɛ maa min bɛ tiɲɛ fɔ maa min cɛ sirilen don ni kalata sera ni wari t'a kun a tɛ siɲɛ sɔrɔ dɛ politiki a kɛra fɛn bɔyɔrɔ ni fɛn sɔrɔ yɔrɔ ye maa ko ka dɔgɔ a la fo ni nafolo b'i kun hali sini ni sinikɛnɛ fala ye ni mɔgɔ cunna wari bɛ min kun tɔgɔ duman bɛ sɔrɔ a la jamu duman bɛ sɔrɔ a la bɔyɔrɔ bɛ sɔrɔ a la fɔcogo ɲuman bɛ sɔrɔ a la a bɛ maa mun ka bila ka ɲɛ kosɛbɛ fo e yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka ko n'o y'a sɔrɔ a kun tɛ k'a bɛ diɲɛ bisimila ye n'o tɛ bi an bɛ dabolo min kan politikimaw u jɔyɔrɔ bɛ yen politikimaw u kan ka se k'u ta kɛ nka an bɛ min na ani politiki kɛcogo kɔrɔlen tɛ se ka taa tuguni kow ka di mɔgɔw ye cogo min a tɛ se k'o sira sɔrɔ tuguni jamana yɛrɛ bɛ degun min kɔnɔna na bi o yɛrɛ kama maaw kan ka fɛn caman jateminɛ ka dɔ bɔ o la kuma caman i m'a ye an ka jamana kɔnɔdenw dɔw bɛ yen olu bolo ko nin waati in ye lagosili waati ye nin waati in ye ɲɔgɔn dɔgɔya waati ye nin waati in ye k'a fɔ ko a man ɲi tiɲɛ don bɛɛ bɛ fili ka di kɔnɔna tiɲɛ kan nka n'an sera k'an muɲu ko min bɛ yen n'o ɲɛsinnen a ma n'an b'o dɔn fɛn minnu bɛ sen na n'an b'olu jateminɛ kibaruya minnu bɛ yen ni olu bɛ ka fɔ u ɲɛna fala ye mɔgɔ kan k'a dɔn k'a fɔ nin waati in na u ye muɲu min kɛ u setɔ don u ka wasa sɔrɔ yɔrɔ de la ko mɛnna cogo o cogo don la fɔ ko a banna Moribo tun bɛ yan o y'a se kɛ Musa nana san 23 Amadu Tumani Ture 1 Amadu Tumani Ture 2 Dugukolo Konare denkɛ Alpha Omar Konare Amadu Tumani Ture ka tila ka na tuguni Jɔnkundaw ka dɔw k'a la a y'aw ka waatinin kɛ an ka tila ka Ibrahim Boubacar Keita ta ka tila tuguni ka na nin furancɛ fanga in sigi nin waati in na fala ye fɛn bɛɛ b'a waati de bolo ko karaba sebali tɛ se ka karaba cogoya si la su in na an b'an ka Sikaso sofɛriw fo fala ye ninnu y'an kanu dɛ Ala ka kanu to an kana ɲin'u kɔ don kelen da kelen i yɛrɛ ka kayikaw fana b'a la fala ye k'olu bɛ centenaire kɛrɛfɛla la ani douane cour da la ko mobiliw jɔlen do yen k'an kana ɲin'u kɔ k'an k'u ka foli kɛ k'u bɛ k'an lamɛn an bɛ chauffeur bɛɛ fo Mali chauffeur bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'a bɛɛ fo walayi fala ye u ka ɲɛmɔgɔw bɛ ka na degun min fɔ yan an y'a mɛn nka n'Ala sɔnna a ma secogo ɲuman fɔcogo ɲuman an na o k'a la fɛɛrɛ ka sɔrɔ u ka bɔ degun dɔw kɔnɔna na yaasa u ka siniɲɛsigi fana bɛ se ka nɔgɔya cogo min na u fana bɛ se k'u ɲɛsin u ka denbayaw ma cogo min anw kɔni se ye min ye wulikajɔ ni cɛsiri la an yɛrɛ bɛ se ka min kɛ an b'a kɛ u ye yaasa u bɛ se ka lafiya cogo min u ka hakɛw bɛ se ka dafa cogo min fala ye politiki bankun kan jamanajɔ bankun kan diɲɛ taabolo bankun kan bi na anw tun bɛ cogo min na kɔrɔlen maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu bɛ so fɔ cogo ɲuman na ka tɛmɛ anw kan
sabula an ye degun minnu kɛ an ye gɛlɛya minnu sɔrɔ an bɔra yɔrɔ minnu na fɛn minnu tun b'an ka jamana kɔnɔ a bɛ komi sisan ni e joli tigɛra e sen na e tɛ se ka fura k'o la cogo cogo k'o ka nɔgɔya o yɔrɔnin kelen na n'o tɛ bi in na baara min bɛ ka kɛ armée fɛ dɔɔnin tɛ o bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ baara min bɛ ka kɛ armée fɛ a fɔla ye mɔgɔw sago sɔrɔ man di yɔrɔnin kelen dɛ wa bɛɛ sago fana sɔrɔ man di yɔrɔnin kelen parce que ko in kɛra cogo o cogo degun bɛ yen cogo o cogo mɔgɔw bɛ fɛnw na cogo o cogo a ka dɔn fana ko dɔ bɛ yen min bɛ ka se ka sigi sen kan motika dɔ ye n wele bi a ko moti falen don déplacer la ji ye mɔgɔ minnu sɛgɛn mɔgɔ minnu ka sow binna maa minnu bɛ degun na dɔngɔnɔdugu mɔgɔw ye n wele u ko bi ko dabu ye sunatu ye fan bɛɛ lajɛlen tigɛlen don maaw tɛ se ka fosi kɛ fala ye nin bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ye nin bɛɛ ye tiɲɛ ye nka mun bɛ se ka kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ o kan anw yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye o la bi an k'o laɲini an bɛ degun min kɔnɔna na n hakili la tile 2 in na mɔgɔ caman bɛ ka kuma faamuya k'a fɔ ko an bɛ ka fɛn min ɲini an yɛrɛ kelen tɛna na se k'an jɔ a ko kɔrɔ fala ye hukumu kɔnɔna na maliyɛn dɔ bɛ kɔ kan su in na a ye bataki ci an ma tiɲɛ na an yɛrɛ bɛ caman fɔ sa nka ale fana ye a hakilina fɔ an ɲɛna an b'a ale lamɛn an bɛ sɔrɔ ka na ni kunnafoni ye min ye maliyɛn an balimakɛ dɔ fana bɛ Keɲeba mara la an n'ale na ɲɔgɔn sɔrɔ Faleya mara la a bɛɛ y'a Keɲeba kelen ye an n'ale fana na ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa faamuya bɛ se ka kɛ cogo min na orpaillage n'o ye damanda kow ye olu fana bɛ degun kɔnɔna na bi an bɛ jɛ k'an balimakɛ ale lamɛn. Kasuma a kɛra tile 2 ye an famana ka baronin kɛ ni aw ye sabula aw yɛrɛ bɛ ka bɛɛ fɔ ka ba fɔ ni mɔgɔ min t'a fɛ ka faamu sabu n t'a dɔn n t'a fɛ ka dɔn o de bɛ ka kɛ anw farafinna mɔgɔw ka problème ba ye ladilikan fitinin kɔni bɛ ne bolo ka ɲɛsin Mali population ma an bɛɛ b'o la sabu n'i ko population hali mɔgɔ minnu bɛ Mali kunna bi Asimi n'a ka baara ɲɔgɔnw gouvernement bɛɛ lajɛlen sanu ka kɛ gouverneur ye sanu ka kɛ jamana dirigeabagaw ye u kun ye civil de u kun ye population de donc hali bi an bɛɛ bi considéré comme population de ala de y'olu choisi bi k'u kɛ jamana in ɲɛmaa ye nka kumakan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin Mali population ma sabu réseaux sociaux ka bi caman bɛ k'a fɔ Burkina bɛ ka taa ɲɛ IBE bɛ ka baara caman kɛ munna Asimi makunnen don Asimi ka suma k'a sɔrɔ ala ta kɔfɛ n'i y'a mɛn ko Burkina bi ala y'a sababu kɛ Asimi ninnu nalen fanga la Burkina bi yɔrɔ min na bi na Niger bi tɛ nka sanu k'a fɔ ko Ibrahim bɛ ka baara caman kɛ ka tɛmɛ Asimi kan an k'an yɛrɛ ɲininka an population an k'an yɛrɛ ɲininka de est-ce que Burkina population bɛ ka IBE dɛmɛ cogo min na Mali population bɛ ka Asimi dɛmɛ ten wa sabula anw population de ko an bɔra janfa jugu kalama ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛw ka bɔ an sigiɲɔgɔn jamanaw la donc an tɛna an ka ɲɛmaaw bila jugu si de ye ka n'u lagosi an ye ka n'u tɔgɔ ci an ye ka n'an nɛgɛ k'an bila u contre la anw de ka ɲɔ faamu bon o faamuyalen kɔfɛ anw ma munna anw tɛ bɔ k'u dɛmɛ sabula anw maliyɛn population anw ta kɛra de an jamana bɛ jɔ a ka jɔ ni jamana tɛ jɔ an ka foyi t'a la an ta ye kuma de yan maa ɲumanw ka hakɛ to jamana jɔlaw bɛ hali sini a dusu b'u la nka maliyɛn fanba ta ye kuma de a mana kɛ cogo o cogo n'i ma se anw dɔw dahirimɛ ma an mago foyi t'a la wa n'i ko i bɛ jamana in jɔ
n'a y'a sɔrɔ jamana in joli tɛ se ka kɛ ni anw ka dayirimɛ dɔ de ma tiɲɛ an tɛna jɛn n'aw ye. An bɛ kariya jamana ka to lɔnbɔlanba la jamana yɛrɛ ka bi mɔgɔ kelen dayirimɛ kosɔn mɔgɔ kelen n ka sɔrɔ da kosɔn fo an maliyɛn population an ka bɔ o de kɔnɔ. An minnu bɛ tunga la bi an bɛ ka waso ni malidenya ye kabini Asimi ninnu nana an bɛ ka waso ni malidenya ye. Nka Mali population bɛ cogo min na an ɲɛ b'u la an tulo b'u la réseaux sociaux la n'an m'an cogo dɔn an yɛrɛ ka kuma dɔn ko n'i y'a mɛn ɲɛmaa ɲuman ko ɲuman kobaga ɲuman de b'i kɔ. Alors est-ce que anw maliyɛnw kɛra kobaga ɲumanw ye nin fanga in ma? Sinon mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko nin fanga in ma baara kɛ. Fanga mana kɛ cogo o cogo fiɲɛ dɔ b'i la i ka faamuyali kɛcogo n'i ka baara kɛcogo kama. Nka anw bɛ dingɛ min kɔnɔ ni Ala ye ninnu kɛ a sababu ye ka n'an sama ka bɔ o dingɛ in na maliyɛnw man kan ka ɲinɛ o yɔrɔ kɔ dɛ. Caman bɛ kule la bi hali u ka généraliya jala ninnu bɛɛ lajɛlen o y'a mérité. Dɔw ye généraliya jala sɔrɔ Mali la k'a sɔrɔ u tile kelen ma taa fɔrɔw na kuma tɛ ka marifa ta jugu kama. Mais ninnu minnu filɛ k'a kɛ généraliw ye u ye min kɛ jamana in ye fo ni mɔgɔ min kɛra hasidi ye parce que adamaden banabaatɔ bɛɛ ka bana bɛ furakɛ fo hasidi ka bana tɛ furakɛ. Donc an ka hasidiya dabila. Il faut qu'anw Mali population an k'a dɔn k'a fɔ aw ni nin ɲɛmɔgɔ ninnu a bɛ komi n'a fɔ an bɛɛ de bi mobili kelen kɔnɔ olu kɛra bolibagaw ye. Anw minnu bɛ mobili in kɔnɔ ka fara bolibagaw kan anw kan k'u dɛmɛ ka sira ɲuman yir'u la ka boli cogo fɛrɛ ɲuman yir'u la. Anw man kan k'a kɛ sababu ye k'a fɔ ko non olu minnu kɛra bolibagaw ye ni anw tɛ ka boli f'an k'olu bolo filaw tigɛ ka b'u kɔrɔ. Anw dun kɛra n'a da firila da bɛ firi an bɛɛ de da la de Ala k'an kisi o ma. Vraiment an kɔni an tɛ se kuma la nka an bɛ fitinin min sɔrɔ k'a fɔ population ye sani u k'u ɲɛ jɔ Burkina la u k'u ɲɛ jɔ u yɛrɛ la fɔlɔ u ka lajɛ Burkina population jijalen don cogo min k'u ka fanga dɛmɛ. Est-ce que anw ka Mali population bi ten wa? Est-ce que dɔ ma kɛ yɛrɛ tɔgɔ ɲini ni yɛrɛ ta ɲini la Mali la ten sa wa? Komi aw ye journaliste ɲumanw ye aw yɛrɛ y'a bɛɛ fɔ ka ban b'aw lamɛn su ni tile Ala k'an bɛn hakili sababa ma Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. An kɔni an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɔ a ɲumanw an b'a f'u ma k'u ni cɛsiri u ni faso jɔ. Ala k'an bɛn sababa ma. I Traoré salamu alaikum. Ayiwa fala ye nin tun ye maliyɛn dɔ kumakan ye ka bɔ jamana kɔ kan i yɛrɛ ka kuma maa kelen hakili kelen maa fila hakili fila min ye bi su in na an ka babu an bɛna n'a daminɛ ni nin de kan k'a dɔn k'a fɔ ko nin waati in na sa min ye an ka kibaruya la belebelebaw ye an bɛna don olu de kɔnɔna na fala ye. Wolomasiri tabaw olu ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye a ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa tarata tɛmɛnen Bamanciwale n'u ka wale kɛbaa dɔw kɔni kun taara bin duguladen dɔw ka duuru min bɛ sɛgɛ fanfɛla la n'o ye Dɔngɔnɔdugu ye k'u kɛlen ka bin maaw ka kuma min na sa u bolila ka t'u dogo yɔrɔ dɔ la. Wolomasiri tabaw kɔni ye pankuru ta sa ka u nɔbɔ fala ye. O pankuru talen pankuru kɔni taara sɔrɔ u bɛ ka labɛn de kɛ u tun b'a fɛ ka wulikajɔw laboloda. Pankuru kɔni ye u gosi caman o ni tora a la minnu fana bolila ka bɔ. Wolomasiri tabaw tugura olu fana kɔ ka taa olu fana bɛɛ lajɛlen bɔ baara la. Baro kɛlɛtigi ka papiye kɔnɔna na sa ko k'a b'a ɲini dugudenw fɛ k'u hakilina kɛ kelen ye fɛɛrɛ ni dabali min bɛ sɔrɔ sa u ka se ka sigi sen kelen kan nin ko in kɔnɔna na. Wulikajɔ bɛ senna hali bi yaasa min ye Wolomasiri tabaw ka baara ye Bamanciwale n'u ka walekɛbaw u kɛlen ka wulikajɔ minnu boloda ka se ka caman labali yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min. Fala ye BG maaw k'u ye u boloda maa 5 kan n'o ye commandant Mamadu Solo Jakite n'a ka cɛdenw ye Adama Kita Jalo minnu bɛ BG kɔnɔna na n'a sɛgɛsɛgɛlikɛlaba ninnu sigana maa 5 in fala u ye mun kɛ i b'a dɔn maa minnu bɛ yen n'olu tɔgɔ kan ka sɛbɛn nin waati in na
ni gouvernement bɛ sɛgɛsɛgɛli la k'a dɔn k'a fɔ ko n'a sɔrɔ nin ma hakɛ bɛ baarakɛyɔrɔw la olu kɔni ye maa dɔw de ka sɛbɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen yɛlɛma k'a kɛ n'a sɔrɔ olu ye fonctionnaire ye sa ka se ka don nin ko in kɔnɔna na maa 100 o ɲɔgɔnna k'u sera ka o de kɛ koyi sɛgɛsɛgɛli de senfɛ BG y'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛ nin ko in na a yira k'a fɔ ko maa minnu minɛna n'o ye maa 5 ye fala ye 4 bɛ yen minisiriso min bɛ kalanso kunna o bɛ baara kɛ olu ka directeur de ressources humaines na 1 bɛ yen Kiri minisiriso o bɛ baara kɛ ale fɛ yen min ye Mamadu Solo Jakite ye n'ale ye commandant ye BG la a ko ko u ye nin sɛgɛsɛgɛli min kɛ n'i ma i ɲɛma jɔ a fɛ i tɛ se k'a ko faamuya nka olu fana ye jateminɛ de kɛ k'a ye k'a fɔ maa minnu tɛgɛ i b'a dɔn sa tɛgɛnɔ empreinte digitale o de bɛ jate bi baara bɛ ka kɛ n'o de ye ko y'a to sa u sera ka ninnu mɔgɔ ninnu kɔni ka tɛgɛ da u kan ni Ala sɔnna a ma n'olu tilar'u ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ la u bɛna u labila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan Ghana ministre min b'u ka jamana kɔnɔ lakanako la n'o a bɛ fɔ ma ministre de la sécurité fala ye a bɛ taama la an fɛ yan bi ani Dawudi ye ɲɔgɔn ye u ka baaraw ye tali kɛ mun na sa Mali ni Ghana bɛ se k'i bolo di ɲɔgɔn ma cogo di baaraba minnu bɛ sen na a ko ko n'i ye Ghana ni Mali ta k'a jateminɛ ko an ka jamaw ka ca ɲɔgɔn fɛ yen dɛ ko a ko min ye AES fana jamanaw ye k'u ye wulikajɔ min kɛ ko olu b'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ min na koyi bi min ye Bamancɔlen Jugawale kɛlɛli ye Ghana kɔni ko ale ni Mali n'o o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka minisiri a ko fana ko min ye Ghanayɛnw ye minnu bɛ Mali kɔnɔ yan Maliyɛn minnu fana bɛ yen n'olu bɛ Ghana a ye ko tɛ se k'u bɛ se mɔgɔ 300,000 ma de a ko ten ko baaraw bɛ sen na yaasa Mali ni Ghana hali n'o y'a sɔrɔ Mali bɛna bɔ CEDEAO kɔnɔ u ka to ɲɔgɔn bolo ka se ka baara kɛ cogo min u ka jamanadenw minnu bɛ yan ani an ta minnu b'u fɛ an ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ an n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fala ye n'Ala sɔnna a ma sini an na segin nin kibaruya in kan k'a fɛsɛfɛsɛ mɔgɔw bɛ se cogo min na k'a faamuya Masinakaw fɛ yen Kolongokaw ka maire ale k'u minɛna koyi nin kalo ye tile 7 kunungo sa min ye maire ye n'o ye Charles Kalambiri ye ale labilara maa minnu y'a minɛ sa kɔni ɲɛfɔli ma kɛ maa si ɲɛna ko la a yirala sa k'a fɔ ko a kɔni segira a kana ka so musaka dira wa musaka ma di wa maa si ma se ka ɲɛ sɔrɔ ko in na ale k'u minɛna maa caman wɛrɛ tun bɛ olu fana k'u minɛna nin waati in na nin Bamancɔlen Jugawale kɛbaa ninnu fɛ min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye baro kɛlɛtigi maa dɔw taara donbolo kɛ a ye yan fala ye yaasa ko ka se ka armée ale dɛmɛ cogo min na a ka baaraw la o hukumu de kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye u ka chef d'état-major n'o ye Umar Barou Jara ye général de division ale ye maliyɛn minnu bɛ italikaw fɛ yen olu ka tɔn belebeleba fala ye aw ka balontan tɔgɔ fɔra yan koyi Roma Lazio ko ninnu bɛ bɔ yen de u nana Mali la nin waati in na yaasa sa u ye wari min fara ɲɔgɔn kan min ye Roma ye Lazio ale ni Turin olu bɛɛ lajɛlen ni faralen ɲɔgɔn kan sa ka tɔn sigi tɔn min tɔgɔ ye ko jigiya maaw min ye euro wari 2,000 ani 679 a bɛ bɛn sefa wari 1,000,000 754 750 k'u y'o de di chef d'état-major ma ko ka kɛ ka wolomasiri tabaw ko ka olu dɛmɛ min ye général de division Umar Barou Jara ye a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan yen sɛbɛn in ani musaka ninnu bɛɛ lajɛlen dira a ma maa ninnu sa n'o ye jigiya maaw tɔgɔla ye Buyagi Konate ale ye kuma ta ko olu minnu ye maliyɛnw n'u bɛ kɔ kan u ka ko bɛɛ lajɛlen bi u bɛ se k'u kun kɔrɔta ka taama u wasolen o bɛ ka sɔrɔ min fɛ wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ni cɛsiri jamanadenw olu fana ka faamuyaliko ɲuman ko min ye nin musaka in ye a ka d'u ye a ka don wolomasiri tabaw ka musakaw la yaasa u se k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ cogo min a y'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ sa maa minnu bɛ diɲɛ fan o fan u k'u jija an ka se ka an ka wolomasiri tabaw dɛmɛ nin waati in na ko fango ko k'o bɔ a la ko ne ye nin ye ne ye nin ye Buyagi ko k'o bɔ a la ko bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri yaasa armée ale ka se ka dɛmɛ jaabi ɲumanw an ka se ka olu sɔrɔ ko ale kɔni ka laɲini y'o ye fala ye au conseil islamique ale bureau sigi kun kan ka baaraw congrès 4nan baaraw kun kan ka daminɛ sini ani sinikɛnɛ au conseil yɛrɛ bataki bɔ k'a yira sa k'a fɔ ko min y'u ka congrès ba 4nan ye k'a baaraw kɔni bɔra a ma fɔlɔ min ye donkura ye ko n'o sɔrɔla don o don k'u n'o da maaw tulo kan u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye tɔnden minnu nana maa minnu bɛ yen n'olu kɔni tun ye disposition ni fɛnw ta ko k'a yir'u la k'a fɔ ko sini a ma se u ka taa CICB la
fala koyi a martaba bonyana koyi sabula cɛbɔ 10 ani 1 o de bɛ a la min ye laɲiniw tun kɛra fo ka bɛn ka kɛ yaasa bolokɔrɔta kana taa ye o conseil kɔnɔna na koyi maaw ko petu ko f'u ka taa kalata la kalata in fana u y'a fɛɛrɛ n'a dabalu bɛɛ lajɛlen sigi ɲɔgɔn kan yaasa sa min ye o ko bɛ se ka kɛ cogo min tɔn minnu b'a kɔnɔna na olu kan ka musakaw sara nka nin waati laban in na ko futinɛ min ye funteni ye o bonyana kosɛbɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min ye candidat kow ye ka taa se bɛnkan kow ma ka taa se ko yɛrɛ kɛcogow ma ka taa se élection bɛna kɛ cogo di an bɛna mun ni mun kɛ ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni majɛw yera baara in na fala ye k'o de la sa ko a bɔra a ma ja anw ɲɛna ko candidat 4 don ja 11 don fala ye na Haidara n'a ka mɔgɔw sera nin kɛcogo la Haidara bɛ to a nɔ na parce que i b'a dɔn min kɛra a bɛ n'a fɔ Sufi Bilali ka mɔgɔw dɛ olu de warakara n tɛ Haidara n'a ka mɔgɔw olu ma falen n'i ye ko in kɛcogo ye n'a Haidara n'a ka mɔgɔw sera kɛcogo la a bɛ sigi a nɔ na n'u sera kɛcogo la dɛ a bɛ sigi a nɔ na parce que an ɲɛ bɛ min na candidat caman ba in k'an 2 mun kun kan ka ɲɔgɔn depuis mɔgɔw ɲɛna ko 2 don a bɔr'o la a kɛra 3 ye ka kɛ 4 ye ka kɛ 5 ye ka kɛ 6 ye mɔgɔ dun tɛ ka bɔ Haidara ka côté la k'a fɔ k'a ye candidat ye i m'o yɔrɔ y'a la voilà donc ce qui veut dire sisan aéroport in et puis bɛɛ kun sigilen don min kan i b'o dɔn ko n'a ko kɛra ta dɔrɔn ko Haidara ye mɔgɔ min ye a b'a fɔ k'a t'a la quoi a b'a yɛrɛ retirer ka bɔ a la o fana ma kɛ a yɛrɛ ko a b'a la a bɛ kɛ cɛbɔ ye wa a bɛ wuli a b'a ɲini o de kɛra dabalibanko ye ko in na parce que caman fana sigilen don a kan ko n'a ko ganna cogo dɔ la Haidara ye mɔgɔ min ye k'a b'a fɔ k'a t'a la sen ta o ma kɛ dɛ congrès kɔni bɔra a ma an bɛ dugawu kɛ sa yanni u ka segin ka na ɲɔgɔn sɔrɔ o k'a sɔrɔ bɛn kɛra a ko la fala ye n'an bɔra yen ko mobili kolon jɔlen don Bamakɔ bi yɔrɔ caman min ye Bamakɔ dugu fan caman kɛlen don mobili kolon jɔyɔrɔ ye mobili kolon ninnu fana ko kɔlɔlɔw bɛ u la dɛ wa min ye depuis diɲɛ bisimila ye depuis Faidherbe tile mobili dɔw bɛ Bamakɔ yɔrɔ dɔw la olu tɛ ka bɔ yen maa t'u ta ko nin degun ninnu dun nɔgɔw fana da yɔrɔw don n'i y'a ko jateminɛ garage dɔw fana bɛ yen olu fana bɛ mɔgɔw ka mobiliw minɛ kabini mobili tile fɔlɔ fo ka taa s'a san 100 ma k'o bɛɛ lajɛlen bɛ Bamakɔ duguba in kɔnɔ ko nin dun bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye u bɛ sira minnu kan sirabaw don siraba minnu n'u man ka to yen cogoya si la koyi wulikajɔ kan ka kɛ ka se ka duguba in k'ale lasaniya wa min ye cɛsiri ni timinandiyaw ye mobili kɔni a jɔlen tile 1 tile 2 tile 3 ko wulikajɔ kan ka kɛ koyi ko k'a ko ɲɛɲini sabula bi an bɛ taabolo min na ni Mali mɔgɔw bɛ gouvernement mɔgɔw wulilen don k'a fɔ ko sa k'u ka se ka siraw bɛɛ lajɛlen fura k'u k'u hakili to garage ninnu fana na dɛ sabula u fana jɔyɔrɔw u sigiyɔrɔw an'u ka baarakɛyɔrɔw k'olu caman bɛ yen bi ko o tɛ sababa ye dɛ fala ye nin kɔni ye kuma ye kuma min ni studio tamani y'a kuma bɔ k'a bin k'a yira maaw la sa k'a fɔ ko nin waati in kɔni na gouvernement wulilen don ko fo a ka sirabadaw furan gitɔrɔn kɛrɛw ni gitɔrɔn ɲɔgɔn ko k'olu furan ko a fana ko min ye a baara ye direction nationale de transport ale fana sen kan ka ye a la koyi parce que min ye donibata mobiliw ye min ye mobili mankanw ye min ye mobili yɛrɛ de mana tiɲɛ Bamakɔ kɔnɔ taa cogo ni nacogo foyi tɛ a la ko fo ni Ala farala an kan maa minnu bɛ yen n'u olu ye lujuratɔ ye sangaw fɛ yen fauteuil a bɛ fɔ min ma ko fauteuil wurulan o dira olu ma san dugu yɛrɛ kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko maa caman tun bɛ yen nin waati in na degun tun b'olu kan min ye direction de l'économie solidaire ye ale kɔni ni baɲumankɛ tɔn dɔ n'o ye sanga dɔ ye maa ɲɛnɛma dɔ o y'i bolo don musaka la mois de la solidarité hukumu kɔnɔna na sa ka maaw dɛmɛ maa minnu bɛ yen ni se tɛ u ye donbolow kɛ u ye ka tila tuguni ka wotoro ninnu ɲini ka a d'u ma tomiyankaw fɛ yen kɔmasegi baara tun bɛ ka kɛ balo kɛcogo ɲuman na min ye kalo in tile 7 ye kunungo tomiya dugu kɔnɔna na baara in sigira jɛkulu fɛ jɛkulu min ye Segu yɛrɛ bolofara ye bolofara min bɛ tali kɛ baloko ɲuman na maa 50 ɲɔgɔnko o nana ka na kalansen in na kalansen min ye tali kɛ sa kow kɛcogo ɲuman ni sigicogo ɲuman na ADER Segu ale de y'o baaraw kɛ yaasa min ye tomiyankaw ye u yɛrɛ ka se ka se u ka wulikajɔ n'u ka baaraw kɛcogo la yiriwaliko ale ni planko la ka taa se balo ale sɔrɔ cogo ɲuman o ma n'an bɔra yen kalangɛrɛw ka sa yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ baara ninnu bɛ kun cɛ sini bisa kɛ kalo tile 8 min ye kalan in ye a kɔni kɛkun ye min ye waati yɛlɛma yɛrɛ bɛ cogo di bi
min ye an ka sigidaw ye u ko bɛ cogo di maaw n'u bolo minɛnw fo ka taa se min ye sanji ni jiba minnu ni fiɲɛba minnu bɛ ci maaw k'u hakili to la kwala ye sabula ɲina samiyako a gɛlɛyara koyi a gɛlɛya kunba ye min ye o de ye k'a fɔ sa ko min ye sɛnɛfɛnw ye min ye dadumunifɛnw ye anw bɛ u sɛnɛ nka ni sanji cayara an tɛ taa fɔ an ni nafa dɔn an yɛrɛ la fala ye min ye baara ye a bɛ gɛlɛya an bolo wa o b'a to fana an tɛ se ka baara wɛrɛ kɛ sisan an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na sa min ye an ka cɛ ye k'ale wele ka kɛ ni sanu feerelaw ka sanu bɔyɔrɔ de don orpaillage olu ka fédération datuguli o kuma k'o ta k'ale ɲininka o la. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari da i bɛ wari da nɔgɔya la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bɛna mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ courant na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bɛna kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bɛna code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. An bɛna taa faleyakaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko minisiriso min bɛ yen n'o bɛ mara kamabɔli kunna ale y'a yira sa k'a fɔ ko fédération min sigilen don n'o ye Ndamanda fédération ye o kɔni ko o ko nin ye o ko jɔlen fɔlɔ u ka baaraw jɔli hukumu kɔnɔna na sa min ye faleyakaw fɛ yen an bɛna na Seku Keyita ale sɔrɔ Seku i ni so an b'i fo k'i waleɲuman dɔn nka an b'i fo k'i waleɲuman dɔn nka an b'i fo k'i waleɲuman dɔn nin waati in na aw fɛ Ndamanda ko bɛ cogo di Faleya mara la yen aw fɛ yan aw fɛ yan dɔnbara ye laadaku ye depuis an ma sɔn laadabaara de kɛ an ka dɔnbara ye laadabaara de ye donc laadabaara la tɔnbɔlaw de bɛ jira kunna i n'a fɔ polisiw quoi olu dɔnbaaralaw kunna donc juratigi de o de bɛ sanuku ɲaɲini jura kɔnɔ donc ni kɛlɛ kɛra jura la tɔnbɔlaw de bɛ kuma dɔnbaaralaw ni ɲɔgɔn cɛ n'u dɛsɛra u bɛ taa di juratigi ma donc ni juratigi de fɛn min na ni dugutigi donc u b'a bila a taa di fédération na an ka cercle la Kɛɲɛba dan b'a la fɛngɛ la a b'anw fɛ nin cogo in na sinon fɔlɔ tun na fɔlɔ ni fédération ko tun bɛ na an kɔni tun fɛ laada ko de bɛ yen an b'a kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ni an dɛsɛ na donc tɔnbɔlaw ma dɛsɛ min na u b'a bila a taa di juratigi ni dugutigi ma. ayiwa bi bi in na est-ce que a b'o cogoya kelen na aw fɛ yen wa. hali bi a b'a fɛ a b'o cogo la an fɛ hali bi a b'o cogo la an fɛ yan.
nga degun jumɛn yɛrɛ bɛ dama baara la bi gɛlɛya min b'a kɔnɔ bi yan gɛlɛya min b'a kɔnɔ bi an kɔni hakilila tɔmɔw de bɛ dama baaralaw kun na u b'o kumaw ni ɲɔgɔn tɛ ni man kan na ɲɔgɔn tɛ pour que a bɛn di dama ɲɔgɔn tɛ mais aw bɛɛ tun bɛ yen mais sisan laban in na grupo dɔ k'u fɔ an ye ko fédération kura olu kɔni nara u ma ko dugutigi kumakan na o tɛ sira mais u ma k'u tɛ maire kuma la o tɛ tɔmɔma o yɛrɛ tun tɛ ko ka tɔmɔma yɛrɛ wuli. mais olu tɛ aw yɛrɛ ka dugukɔnɔmɔgɔw ye wa. bon o kɔni u ni dɔw dɔ bɛ ɲɔgɔn na an ka dugukɔnɔmɔgɔw dɔ b'a la mais u ni dɔw dɔ bɛ ɲɔgɔn na quoi. ko u bɛ na olu ko ka kuma dugutigi ko ma ko tɛ dugutigi la. o wa ka u ka bureau kɛ u tɛ fɛn fɔ dugutigi ye ni dugutigi ka bɛ kuma ko dugutigi ko ma ko tɛ dugutigi kumakan na ko ma ko tɛ tɔmɔma la. bon n'a tora o cogo la o bɛ sen fana jɔ kɔnɔ tan situation min na don jɔ la donc a bɛ na ni mankan ye. bon o mankan de vraiment an y'a mɛn fédération kura in u taa an ka dugu yɛrɛ falen ka taa bureau sigi kɛ yen ka misiw faga yen. mais même bɔra o kɔnɔna la ko olu nana ko bɛ tɔmɔma wuli u bɛ dugutigi wuli olu kɔni bɛ na u ka sariya kura de sigi an ko n'o kɛra yala kɔni o ye fɛn dɔ ye o man ɲi o ye mankan de wuli to jamana kɔnɔ o tɛ kosɛbɛ ye a ye to a ka mansaya la n'a ye to a ka mansaya la mansakura min b'an kun na olu kɔni nana ni dege dɔ bɔ a ko vraiment nin baara dɔ de o ye o baara sɔbɛ ye. ayiwa u ka baara la jɔli min kɛlen filɛ nin ye o bɛna na kɛ sababu ɲuman ye mɔgɔw ka bɛn ka baara kɛ wa. mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ fɛti kɛ lundi bɛ na diyara mɔgɔw ye lundi bɛ na fo dɔw yɛrɛ bɛ na fɛti k'a la ka diyara ye parce que mɔgɔ la filila quoi o ma lɔ min kɛ quoi donc baara filɛ o ma lɔ min kɛ a diyara mɔgɔw ye kosɛbɛ a diyara jama ye an yɛrɛ kɔni an bɛ dugawu de kɛ ministre in kɔni ani transition kɔni vraiment an bɛ dugawu de kɛ ala o ka baara ala barika donna la vraiment ala m'o taala ɲa vraiment o la baara kɔni a diyara ye kosɛbɛ ala barika donna ka baara la. ayiwa transition kɔni vraiment a ka baara taabolo ala m'o bolo mɛn a la ala m'o mɛn an kunna vraiment sinon a tun bɛna k'an bolo dégâts ba de jɔ a kɔnɔ mais nin kɔni depuis nin fɔra dɔrɔn bɛɛ sumayara a jama kɔni sumayara sisan jama b'a la ka baara a ɲɛ ma. ayiwa i y'a fɔ cogo min na o kɔrɔ aw ka tɔnbolomaw tun bɛ baara kɛ cogo min olu de bɛna na t'u nɔ na fédération mɔgɔw kɔni olu ka baara jɔra fɔlɔ dugudenw fana bɛ se ka u ka dayirimɛ sɔrɔ aw yɛrɛ bɛ se ka fɛɛrɛw tigɛ pour que ka se ka baara kɛ ka ɲɛ kɔni. vraiment o don o de diyara an sago de o de fana filɛ ka kɛ nin ye. awɔ. ayiwa Seku Keyita kumakuncɛ kuma jumɛn b'i bolo. minɛn kɔni bɛ anw fɛ. même b'an fɛ kuma labanna nin baara in kɔni nin diyara an ye ministre baara min kɛ nin ye a diyara anw ye a diyara dugutigiw ye. Kɛɲɛba cercle bɛɛ dɛ o tɛ an ka dugutigi dɔrɔn ye dɛ a diyara dugutigi bɛɛ de ye a diyara tɔmɔma bɛɛ de ye o bɛ ko k'u bɛ dugawu kɛ transition administrative vraiment u ka ala m'o bolo mɛn baara in na jamana in vraiment nin filɛ nin cogo in na jamana in ala ma sumala ala ma se ka ko la parce que ni nin tun tora nin cogo in na